den fenfe majiro watina kana me duya famba na barkabla ni famajini wonmalon fulal nyal bakke fanfan kan la kala ka foko nyama kal ko badamalo yikomi ay kalon wati bela denen kamanden kabo kun fando kamanden kabo kamendo kamanden kablan kayen kondo anyo baral da ba jime bola mano banen ka wulisman lulu soto anye sinkar banin na badamalo kala kala ka foko ay kontana sala alla li hilal masrona bi ukumate ni kama fene ka foko kunu communiquer le temene anna radio bombala na ye jamana kantini jamana tonti kodoma na ye professeur Alpha Condé men ka jamana ni mansaya ke santan anikele watin na faida ka foko akonu fanambra bla fefefe ka banko labunya bela de nan fananka wodon tsanto la sido min ya dafe min ya la ko bela ani men ka atakelendi ka bla kelendi fanka sina bolike kana wulmaininka RPC Arc-en-Ciel wala ma RPC wulu ka ko ye nyajuma ka ay fanan bo kun fando bi an sena bo kana jonye mey ay lablado wati bela denena atre man sayala wati mando atre mande nablaro de ba won malambaliya wala mali hunting akoni mande nablaro naye honorable Ali Kaba kursakal lade ba awole mbolo kunu sudo akako mande sawla ledo ba ni kama fere ka fo kum mande koni ko kafsadi ale mande ka bela blado kana adon nyininka do dom tusa RPC kanin ko nya jumma assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Badema ka foli ma ka lase badenu bema ka lase lamenu nalu bema anye sunkaruba mendo sunkaruba li roma ko son ka anna batul lamna ala bulu ala mo kala amin allah menke anna to menu kala kana be si lailatul gadri sula kana se salikene bola bato menu keto ka belamna ala bulu ala mo kala amin allah bade menu ye ko kana balawna fitina ala mal tankarama amin allah jamana kono jamana fitina na balawala be tankama amin allah na jamana ala ma sabatira ala mandin sabati ala ma wurikira ka barka bla ile yere fananye parce que kibaru ya dumando dinima na ye ila lodia solondi kabla be kana la kala talalukuna o ye ko bale di ile bara menkela hankili meila ye islamenu kan na la ka ke I wara be kan jamana ro ko imaji bara buluma alla na la ka fo bara meni abalaw ma fandi ma doya ni ya kela lonin kono ya kela mafa kono ya kela sabari ni nyalon kono donc menu to buluma tuma siamando ila si menkeni tinkudun okuna iri ke sababu di ka anyala jang sabara di sonoya ana barka bla folo e wodi ka walima lonke ka banka do wuke sini kende ala inye dare ya mendini makama kafo ka kiblo sidi ka kiblo kairadi andi o fanala akan okay aibra family sro bela de ma ka foli bla man sake fananye na ye madi dumbuya mi ye jamana man sayala ani madame la ministre de la communication et de l'information men ka dianta kala ando amala mo di kansankelindo de alani mandem bela de nen do mandem mebe ka folita ka dai bela de ma mba anna kuma ye mendi worob tunsa wole ye man sake kunu ni kama fene ka foko radio bomba na ye jamana kantini jamana tonti na ye sebani mawadi dumbuya uluka communiquer le kunu kuma sake brabla fefefe sikatemendo RPC Arc-en-Ciel ka oko ye nyajuma wala ma RPC ka ye nyajuma ba dan frabole wala wa alhamdulillah rabbil alamin badema ka folidi ile mena sina bolikela kase ambi an kan damna watiro koni kuna Kenya kulu wanyama antumra watininke ile gere la sina bo jamana kono ka jamana tunkum betama ayla biro la si koni kulu koson o ka wati siamanta ani ko damandolu fanan tresena amma senu nyondo lutuna nyona koni binyolo ndi semen fola bade nunye ka fo ko alhamdulillah rabbil alamin ambe kalon septembre karo tele lolu san wafla ani moani kelen ko men kera jamana kono professeur Alpha Condé président de la République fankanara fotome makuku d'etat ka bo alo rodo da machoma ale reminada ka bla boloro an kelen be joteni an be hamini an malo ada kumelo an ka bo septembre ma fo janvier ala ka ke
men ye jamana ko la tedi olu ka bla kwai wa kokan ka wa ala kendeya dagbe ka fadi korokul dagbe au ka wa foira karo flani ko han karo sabajate an ka ye londo fanado la lonin kando brabo television na ka ira kana o dusagbe jiya fanana bora ko professeur bri conseil kana antura fana konda filioro parce que aboni a wati mena jamariali tabulo ayese dembaya luyela ani menu ye ko kelema baranyoya buluma badeya buluma aussi tunda teninte koni alaka ke kunu anka communiquer la main ka fera CNRD la men ye jamana kuna ko professeur Alpha Condé la liberté bradi ama kabanka toala ka fo adishe agere la nyini kaliboloma parce que président de la république alni fanka ka te président di mutum mais à la daria ni ala kuna iren ko menu ya bulu uye ay noro ko iraka ka fo fana na tada arabadi men ye koro ikera la solon bon kono badeya bon kono ikera la badeya bara bon kono na di fama ko famille politique ikera teria bon kono koni natala ko men ye koro idise ayela donc o kera makaira badi ka masoro mun fait depuis le 5 septembre anka bara fenfe sisina a be numéro 1 na wulida muma ko ka président bla même foni wori ko akenya uma bara fenfe kera bureau men la sidaba hankili fenfe tara ibada be sebelu do bara folo men karfada tunkun wolla wole ko la libération du professeur Alpha Condé donc bignolo andi safola ka fo kibaro ya men dini amma wadi amra sewawla anya ala tarala ayike kodi ambe munan fanko kalo manin kay ko don teti afekene do ni alabrake kuma kan wulubra la se hankili wulubra gidaka ado ambe ko nakriyan tuma siamando ali be ma se la kelendi don ne mo million e bara mendo nyomo do ha mo wa keme irika jan tuma siamando abagba nyanya ma mo damando ludise yela abulo agere tabulo ma ala dake we dise kela kibaro yala se badi parce que nka ye ko kelen kafsa menin ko tandi ka bi 5 septembre ka senima télévision ko bo ko ta ala boli na ala doni ala tuma kita ala mun ko animo seri sila abadendo aterido abaranyodo kase hankili dugira kade nyona mais ni obralan tolo kankunu andi afoko tabarakala andi ala tando ka fo mba oyetu wanye femutu ka banka lakan ko ala bom meye agere tabun ko bara la bani do ko yo kan kuno bana to ma adi yelema ye men jeni wo kete kwa ye ala na mi nyotre yoro men do landrea kwa ye donc ni ye ankelin na be ma sewali wo ye kipele anka la bon melon aile ka loba ube mo kuda men nan non ikala la bon ya le tale di kodoma men bon ablani ye akamansa ya solo menke karo fla karo saba karo nani karo woro na ni maina molu kay suman ala bekoro ka ni kasra o kera voilà o kera mois de juillet là ni maina 2011 ka wabra attaquer ka bombarder tienu no kera abora donc faut ka bonda ben ka a bla fadido men ni mansaya miri na daria kama donc o bara luiro o lara sebe kan ka fokuna bra banda alina way me jeno bante aye ala demba ya tre yoro mendo landria kwa majini donc ninkera militant ni responsable bema du soulaji to ledi parce que be hami ale ledi bara sini sena kata 5 septembre makase bima ala de be point folo mundi ko ka professeur Alpha Condé bla ok nika amafana wala tunsa alka men fana la kuma kan commande te tobuka men na brebre ko ala hakan koni odina bunya nyasu bela denema o ko le odo ka foko men ye nankam kuma la odo yala sa se wulu tela kaba ben ko le te watin nan bi oh oui le kakan ko lo ay gere nye parce que mon membra jamana deme
mo membra agere bo ka ke jamana sarakadi mo afola tene parce que professeur Alpha Condé ka kasole ke anoni ke président aka bara ke dunyaro o beke ni sedu ne la ko sa aladi dien ayela gine mansaya soro afeka ko menu ke aoke adon ka soro an kuna ire no fola moldi la so kanu fo moidi la ta kanu fo moidi ayinye nin kelu giraka juma buluma ka be ama koni bara menu keni ko don teti afekene lo be ko lon jamana kono aka bara menu ke binyolo na o bora mansayala fanka buluma menu ko ke wika gira ka fo president ba ke president di jamana kono na bora president yala ani daria ni lambe dolle kama ne wiko la sei an ka fo fin haka ne wole kama menu ka miri agbere ta ine ka fo ani akakan ka ketena akakan ka dontena akakan ka botini wita miri ala ikono wodi kone tuma siamando anye bara men dakundo menu fana ya kan ka ke oluka lon ka fo mo tesi jamana demena ka se jamana la ka bayo saranya doma donc o te kodi me kuna irin kodi o te kodi me ye jamana gere la munan fan kodi donc professeur Alpha Condé ancien président menu ye saranu la sila menu ye jamana kuna aye o lala kan wati be ka gira ka président kodoli président kodote mo bansandi jamana kono mo mba ke président di al ni borala al ni te président ya la mutun koni ye jila le ka fo ini daria men kama o le ye ni président me no o la protocole bana ile o dakunero donc bignolo menu ka ke uluka lon ay ka ke kumena men ye tanna tagberedo wala itanye ni ke duya gberedo wi fanan dalon ay islamen kan ko sila berete ban ni al ni moma ben miriado ifana mansanyi na anyina me ana men kala jamana nye ikakan ko lon ka wani malo wotambra ya wala badem sofe diro watina na barkablani famajin wajmalon fulani turmalon honorable Ali Kabala ko ma groupe parlementaire président Herbes Arc-en-Ciel anka sina bolike kana brabi ni ka wafina odo ka foko mansaken na rasura le faida ka foko RPG la kalamane ya foko lampanen hali ni be ka foko ay mabben kasurila sima RPG kuna dor ko kono kay benama yarasa est-ce que mansaken na ni bibutu atanake sababudi manka me ya kodo ka saljike o kula kansan an beli manani woma bani kilili kibaru ya mena jensenin kunu atundi se fola ka fo adise abade nu reswala adise atiri lu reswala koni politique molo atena wi reswala no tum fora adike hamindi adiji ka fo atefele wodi aya hankili di ala fina dani na kodo koni alabra kitala alu yerebra so mako laka ba se politique mo yela bara don sinda sena comme ka finya ma structure femfena dana comité de crise ba conseil exécutif provisoire ba abela activité folotre mundi ko la libération du président professeur Alpha Condé donc le président Alpha Condé brana al kibaru ya menu tamda akoro an ka gira ka fo kibaru ya menu tamnin ko ka ke moye wuya lala zulela kende abame nyema adilon ni professeur Alpha Condé brana al limonena ma ka fo aba contact lu damena ani parti molu nyoye akosono ya newori ko kwaro ate banye adi banye mbe na mmabe ama obedi pan bani jamaa kalon alele ka ko ni miri ata kaladan ase make balu tereraro kasor lako bi nkan wolema for responsabilité femfenye kasori lako ba structure bereba koko parti kono na jinin ka fo adi ke sababu di ka parti blobu nyombolo fenkele men parti bela de la wole professeur Alpha Condé na bana bola gbero bembalia femfearo ase alenye ko be basi femfen keni ni abeni adi se wi sembente ala ni menu babe adi sa fala ku ibaro wi fana ni boaro pour que ayebe donc alli mananin ka fo anna jamana kono ka banka alal hakanu la sey ama odi ke sababu di kuma burburu femfen parti kono nyontanye balia me parti kono ko basi bani manikalu ko kono gbendenyi kuna nyala senetile nye femfe abekela den kela keto menyo brana junda do mbase kodo jita finu brala fre
adi be nyame ma hami an kelen na be la kona hami ale la beri atena na li sona aka femena dan kala dunya te be wakali ke ka se donc ko mena wotinya na an limanana makafo anakoro koni dilabe bade ko fe majido almayina almafli naldo na mena dunya fambete nkalon kafoko angula ina makalko bi lumba barati surtout rondon te naldo na mena kafra na ye Mozambique la ina makalko amar bors ye tentendo alpha basako min kera mo froma de konyma kane wadi kansa magben unité ko la leodi ba wi malumbale ala ulamale nala na mena watina ten kafra na ye ameriki jamana la touré manju ufuna ye watina naldo na mena kafra city tolka banere masjid velon ankuma kan wala romando te bang bri basita bang kafolita kadi wulfuna la menalma ba alekilene ayala ulamema kamol bo kunfando mais sit menu fana yang wonyumalo na yo comme émergence Guinée kafolita kadamade na ye Ibrahima Khalil na ako kamara kabanko la mande info politique mol frankan ni kama fene kafoko sinkaro damna uluka amagben wala mema kafokanye bara mena anya la bara le fana kabanka folita kadi basando info fana ma wol be sitil kilinkilina beladene men kon ka wonymalon malala men ye anna bara dia dunando ka fulita kadi wolmade wonmal mbalia wala male anni honorable ali kaba kabanko la mo kelen bekan na ye asana kurma ke dafan ba lay amara denke wati nate ye umurala na muso nato ka foko jenabu len kaba wana la matradia anya wati na ka la matram na la mo kala barbalu almanyina almafli aytana lalih lal masruna bi komi ay kalo nyamma nika mafno do ali kaba Ibrahima kasula ko ninka me audio ko temene nyajuma RPG do akera nyajuma kamunke nyafe yekuma ukamba lumbe koninte bekalon kafoko ay synchrona kalama surtout anye wati mindoni audio ko temene nyajuma kansan dise men foli nyo ko bra sono ya nka funya sisen nko moye to lala sulela itala la kenemala audio blani men toro ku men ka audio ke alala menuma u beye ala bra ke uti brana ani c'est parti moliyela anye dinye anyo makono audio ko digbe manala ka ke professeur yera anya bedi fo bedi ta kunfo nele ka audio soro ilele ka lana nele ka lana nka men fo alele ni audio kono ko no na ra ke gbero ajabi brabam donc anye dinye anye professeur makono alabra ko ni sono ya adina na ni be doni bo ankelin na kun ka ben ke hankila free menu blanaro akone tu as folale voilà donc ni c'est le fola OK ni ka ma fana rob tout ça téléflam d'or puis trayer funu kun da kundo sikatement do fefefe alki ban trena assise nationale do kafokasi mais do muna alkoke wa nka funye senko kabilo 5 septembre anka makasilike ana revendication un follow emendi ko ka professeur Alpha Condé bla ko sa kumbate ala tobra ke juluk sedi parti fondateur le professeur Alpha Condé di akela parti président di ka banka ke président de la république di parti bolo ka obarake no ye boloro anta yela anta kuma kamena fo hankille la c'est to amma ka fo kai bolo nyaro anka ira ka fo condition ka kan kamayelema aka kan kabla kadam na septembre ma hanka na si mois d'avril ma wa foira o karose ina maliti anka euro anon imbla abro ko ka basidia ala dandali bolo ma yila la anka ye barando nali fana brablaro abrala na kala do jamana kono donc anka ma fene anka na ansite an wato bara ma kunti me bara wala ole prosorti alne atanda fe ay ko kan o ko do fanandi na do na jamana kono kado bulu matin fanka mene udu sagbe kaye o tesiladi kabanko la akan telefla woro amra la korosi fana ka fo femfe na ka bara ke professeur fait gouvernement molu tumaro la Guinée indépendance ou bien la Guinée gouvernement na do madame na 2011 ma professeur la gouvernement do an ka yefana
dekurumento ko krief na ibaraka aika dulu sebe dulu korota koni annaraye sebe menu foni sema ke oluma munu sin kamrara gba anna bade nuko anna cadre menu ka barake gouvernement do ramina ke bla kasola do le jinin ka elela sariana fola nyame mako ka kete an ka ye ka fo anye sika buluma yala a wala wo bololema ka babra kunsi yoro kelempela fen klika o beye molledi mentre la gouvernement do an ka ji ka fo gouvernement na do man kan ka ke sababudi alni boraro ka ke mani ndi arabadin so na jole ka kan ka la se mani ma ou bien ka ala se kunko magere ka menyini mais no make fo ka sariya bunya donc an ka ye o sebero fana ko gira ka fo a photo mama ko présomption d'innocence ni mo bisikira kododo ka to ka mafene ha la lo aro tuma mena koni akana bisiki koro ka ji koro kwa sonne ka ye ka fo ko fana ka kan kama bunya ka ban anya processus mendo anya waka election bulu mema anya te ko la fingira kan te me ya gira kala ka fo wote ye kanka kada ben fingira kan te me ya kanka gira ka fo bara ido pour que transition watida kolomena kani wodi se fremela donc ko demando lu ka damla professeur Tama kana se cadre lu membre du gouvernement koromanu nalié parti responsable di comme kankasima ani manque de lisibilité chronogramme ko ka élection ko ka anka fomba ni woluma nyabo la de kera kaji ka fo anka kanka ana baranyoya la nyonyo muno assise nationale do ka traité dialogue ka gira ka ninkeran sila sika fo kan wuyeke sika fo membra agira ka fo enquête barala wati jate ne kodo transition janya ka kan ka danema donc o le kera sababudi ka beta ka la professeur la situation ka parce que anka fanan ka an kilila wa ka ira ka fo sedia o ka la de men ke fe make men komunu agira ka da ila sebero ka fo ko abrabla mais abrabla o ani ke wali menu ka kanka ke arabade mba bla igere tabuluma anyantola donc anka wa ambulu mina yiri ke sedia wala déclaration le di ani kuna silu gere ka men fo yanko abrabla ka fomba anyante nyala uma abra fo koni anyante nyala ma ba ni nyama yunu uma ante setola mutum assise do ka banka to dialogue do anna makasili men kala no mata. Okay. Badem fefe majiro watina anna barokana kun foloma letro di labanin mutu kun foloma letro di aina to akun flana la nye bilumba mena yokoman ka aikalo ka fulita kadi lamena belade nan fana mamene sumsen suba belade na ka fulita kadima ka fulita kadi kansanka belade na maba kansanka kon fana sumunne ni bi kosobe kama soro naye amnere branke o kala te ke kunu sulo naye awa musa dumbuya a fana ma ko respect anya la matrala ka kodo ben kanyoro be ala mokera kansanka ba ke fanfan ro ka fulita kada belade nan fana ma anye bi lumbando ne kama fina odom to sa honorable Ibrahima dialogue ka makangara la kuma wati arenara afosika sigaro ba l'FDG o flan ki semba ay dom nani welema afokle ni nyasi le ma l'FDG bri sembo assise do o mi sembla dialogue do RPG fanambra ko kelonke yala sa eni l'FDG ne RPG wolati bulo du nyombulo ma akurote nyini kali wo jabi bolo ma tumaro ni ka yankili la wa ka be ambade me kuma dana e ministre makanira kake ne di sala kuma bisiki kela chauffeur ni policier teladi kalon wa ba ke garba churla be ye passer ko le kabli ko chauffeur lui passer nyini na wati mena chauffeur be ila passer le makarana minibus même boloba taxi même boloba be passer ko le ni pasase bana kela momili lu kono yoro do ay tay ñoo ñidi
minibus ti nyinte taxi borladi taxi borla nyinte ali kele duya makaite kono be pasase ko meno be fela bomba siku kono be fenkele menkele la wole police di na isira barasila kay police meye o ta men na ninke ata mena bake ay fladi se bena makajulu da te kelende al nay dumante ay fladi se de la ka bori la saraka bo police bolo boloma alni am ate alula teriadi parti lu be objectif menko ay la mirialu ba wasila kelenka al nay make teridi al nay make baranyodi me wati kunkuru wo kono ay di se barakela al nay may sika foke ban na katre ko me ilela ole terila feme na setu mo la setu terima ay be di de munun ka fe o bala ay baba irwa nyefe ay la passa se nyini mena ay ruo nyabo parti lu fanantene transition ko men foni ala janya ka ban adate fola o TRPG kelema bonodi o TUFDG kelema bonodi o parti femfeni natani ka foko ordre constitutionnel ka kan kala sei anoro ko election ka kan kaske ka jamana kuna silu suandi ni amaka kenyama wi bela kole wori donc ole akela ni bade no ko pisiki kumaro alni sika fo make koni kolle menu disekela ka ben dagberen kenyama bani ay kelen na bela sababu na ila kaira duni ake kunyumalila na makiska anyumala ay bela bono woledo donc fim bono to kelendi we di se de la ala mai sika fo nyonye me be di se de la ka barake hankli woro woni asika fo parti lui ici kada ben ka fo anya kete o tesla kelenga voilà okay. Ibra amol bra family soron bela dinama ni kama fene wati temene na ye Malik Sankondi o kanya la ka foko ay ka santan ani kelemen konin ke mansayala kayma fute ay ma tite yala sa kale refna ni misan bale ko ba ko RPG kon ma bara fos le koninke alka wo ko ye nyajoma wa ikalon kansan arabaden gereba ko menadam katraro a ido tuma mena ima femfo fo banko ila iki si ki yankili jabo ka fo kama ben arabaden hankili mal dile kontebo juluma ke mo si kan ka fo kuetu placila mo si ma frese kuetu placila ira baragbe mo lutre sarakal le bola mo itre mo le fetamala mo itre nyakoro nyini le kala saydi tay placila narabaden tura placila sanjita ninkle ye placida bomba ba jamana kono ye fanim blali kana ka wasul la ko jamana kono ko RPG la bilan vanté kadam na munu bolo ila structure luma ka gira ka kwal ni parti te munu ne preni nye association do ila dan nye mouvement de soutien do ila dan iko ke jamana kono ka fanim bli kana ka banki la parti bla parti o kono ka banka do bureau politique do katra la de do ali coup d'état koro itere dalla de woldo ni ki wuli telekuna gbero ka fo ko ile treni bara meno ko ma ben ko ma ke beron kalon ko keni al ni régime boyadinye donc ito kela mola yo keli gerele la parce que arabade ito la bile do kasine la gbe ile ko fo mo menu nyana na iki ye kuno i wari lo ka fimfanye i wari lo ka tandolike i wari lo ka gouvernement wala fasa akabara men ke ko la fasa no ko tinyana ni ko fo mo le ajila ka fo ku kuma karanela yarje kura nyindela koni yarje kura yo nyinna menu fe ni wiki tambure lo ito dima bani ko men kake ika sanjita ni kelenke ko meno ya kunti yala ya sariya tadia lubero imoko walimalo itena la ita walimalona donc mo boke yo tola o kiti tola o gerelema ani hankili malu ban ni menu hankili manya yura abratunya foke kuna hankili mara fo abratunya fo lon to ni bila mundo sanjita ni kila miso ibolaro katunya ofo fa perdini tanita ni kila ofana boni la fa tani solasi de bolo itori noro fana imi sembaro ro fana fo ibolo fere ni ka bwaro ka fo kuitala mutum ikanin fo hankili mayro o jabo
hankili malu do o kiti la alimente parti la kuma de voilà nambora amna to kuma la menka le créer fundi commande de to kamena na fora ka foko créer fu ale bombale de watina na ye magdi le bondi mba o magdi le bondi kam to sa ka foko momo na ma fini ka no jamana bulu fin kansuna ka jamana na fulo kansun ka kata di ka besurin ka kata di mba ke koni wile ko créer fu me folo ba represent ka nya juma yan ka anyi akodo sim awa ikalon professeur Alpha Condé ala sini kene ya dama akala premier mandat mais sur 4e république do aka foko gouverner autrement gouverner autrement quand darni kolu kala nyama anyama element koko foka ni sedo mbolodo CRIEF cour de répression des infractions économiques molugere soro na menu formé da professeur ta télé do barani kama mamake oui bara bene awati alamakiti akela bani awati mas ale trafic ala dan wati men koro au disposition tala wule benin konima mais mo menu ko ni former akama ikonin ka lon ka foni mo ka arabade doluswani ila lukono ka fo aiwa mraibo nyefe ka bonelo aiwa maso ya makra aina aiba na idi bonlo ni nara bon subasima masedamnala mo konin talon ko mason na wani mason ya karankama kwa ina ke tayerdi ida lon ka fo men ka ke bonlo lo letrala ni bon maselo la anyana kona kamiriale o koro mundi jamana na folo komi ka fo nyamma jamana den tali aka kan kala tama ka ke jamana den ni la munan fankodi arabadin kele mankan ka ke itadi koni na kuma men fola wule sababadi mununde mo ba mafi ni Ibrahimina ani jobra yaro kelente ali wole akala ni kaye sika kala bara kenya ro ka fo ko menu bara karfan men na ye waro hankili do wole molu ba mafini di ki koro ko mati sombra yaro ikora ro kasola ikoro donc o ye koledi men ka kan kama fene ni landa ya bara la jamana dendul do wati kunkurun dol do ko ye jamana barake ay ka bara menke ne keda konte bola hakan ne wodi parce que ko men ba kar fayla ku ya ke jamana barado ini men kaman ki ko se jamana den ya lo ika menke ni feme ira mena a fo benyana fakarsa feni nala na folo jatin ni tadabulo adini tramo ko bara neke bara ni masekela aka na folo ni ka tadi do ba bangbela tuma mena kiti buluma allo moro tuma siamando modi siara bade hinala menala me mo sitete woti la fasala tumaro na dia di lenye ida hinala mena abra kunko solo mbade nenterile atumankan kanin solo me itesa la fasala mo nyana banin ko menkeni jamana bela mo kelembulu fe mo kelembulu la ute jamana la jamana na fulo bata mo kelembulu mo flabulu mo sababulu kona ake saria kono ake tuabu ikamema ko la présomption d'innocence alon kafo ni afora kafo fakar sabra na fulu jate ninta o ke sika di muno kabanka ke mafini na bana nara walila nyam wati mena ka fese ka fambelo ka yo million tane to na fe million kemele to na fe milliard kele ne to na fe obra long ati ni men kama sariana fembe fola le foite kala kunfe abe sebenne iti sila ki mirika fo fakar zabran tanka kan ke ibada be buku men ye ko karabade na ton na katiye ni ke fembe euro adi funya momena jatin talawoni ne kama ani sanka jatin ne kama ani karu jatin ne kama ani na fulula se ne kama ani alamandi jatin ne kama kalaka barani kakan ka ke bulole ele mire awra punsa ka foko cref la barani bani kama fene modul bla obra afokale di wodisra o kon loni dul fana yino wuliye bulla wati natintendo a bedo tre rpz la ni don kama fene ka foko mo bore fana ya iko makti na ye seni masake koro doke o be barke wali barendo ele miriya tunsa ka foko meni minala bi boakenne aima d'abord kuma kun folo ko dobra ko kada tasara jonko kada tasara parce que saraliko
faut ka se o danfara bɔla ni sariya bara mɔgɔ min na kiti waati ma se minnu i bɛra bila kaso la i don fɛ je ni kisi waati o a bara ye k'a fɔ i tɛ se o bɛɛ kala kaso la ko ni ka garanti ka bolomina yiri di a ma a di se fɔli ti ɲɛ nba ye fɛn bɛɛ sara la fɔ t'olu ma ko caution voilà caution ye ni sara ye miliyɔn 10 sara ye miliyɔn 20 sara o bila i kun kɔrɔ je ni kiti ni kiti kɛra fɛn ma y'i la i la wari bɛna lase i ma i bɛna wa ni kiti kɛra fɛn ye n'i la a fɔ ni ko miliyɔn 20 ne sara fɛn bɛ ye n'i la o le ye miliyɔn 10 lolu di miliyɔn 10 lolu di b'a dɔn ka miliyɔn lolu lase i ma n'a kɛra kɛlɛ mais ni mɔgɔ lolu sara la o tɛ o di komi a bɛra fɔ i kɔrɔ ko a bɛra suɲali la lɔ a bɛra suɲali wari sara parce que hali suɲali wari sara ala mɔgɔ tan k'a ma o ti kisi la kaso ma k'a fɔ n bɛra suɲali wari lase o ti kisi la kaso ma voilà pour le moment i tɛ si da la kale ala k'a fɔ ko mɔlu bɛra tɔɲɛ baara la kɛɲɛ ale ka kan ka lasaniya ka ban ka lawankali tɛrɛ a rɔ k'a ɲɛfɔ mɔlu ɲɛ a ɲa gɛrɛgɛrɛ ma minnu ye baarala ye hali minnu ye lakalili la k'a ɲɛfɔ i ɲɛ ka ban k'a fɔ kan bɛɛ rɔ mɔlu y'a faamu bani sini kɛnɛ a di se kɛla sababu di karabaden do mankutun tiɲɛ hali ni fɛn ma y'a la n'a bara ban donna a b'a bɔ ale tɛ se a gɛrɛ dama kala mais ni communication ma kɛ ka lalɔni kɛ k'a fɔ Fakari Sanara a ma finale tɛrɛ ko ni tuɲatɛ de Fakari Sanara a ma finale tuɲale olu le ka kan ka kɛ ten ni barada fɔ ma ka fɔ mɔlu bara tɔɲɛ sini kɛnɛ n'a nara ye mɔgɔ minnu tutu mɔgɔ kelen tɛ mɔgɔ fila tɛ mɔgɔ saba tɛ i b'a fɔ ko bɛɛ bara tɔɲɛ ni mɔgɔ kelen mɔgɔ fila mɔgɔ saba nara y'a dɔn ibra wuya fɔ parce que i ka tɔɲɛ ko mɛn fɔ o ma bɔ n'i k'a fɔ fana ka fɔ mɔgɔ ma tɔɲɛ ni dɔ tɔɲɛra o ye donc mun ka kan ka fɔ a ye ɲaɲini a kɛ sariya kɔnɔ ni mɛn sɔn kɛra rɔ a o gira ka jamanaden fana na a kana to suduhun dɔ de ni mɛn fana sɔn ma k'a rɔ o ye tina filen k'o fana kunna yirin jamanaden ɲɛna k'a k'i k'a tɔɲɛra ale parce que o ye ko b'ale di o ko dɔ le bɔla a kun ka bɔ a baden nu kun k'a bɔ a baara ɲɔlu kun baden fɛn fɛn majiro waati na barkabla ni famaji ni wolmalon fulal nyal bake fanfan kala k'a fɔ ko ɲinama kalko an na maɲinkal laban mɛn de butun sa waati na RPG ye lumbun lambana le ten fayda k'a fɔ ko alla mo shema ye wulu kɔni fana ko kaibri sembo RPG ko dɔ yala sa ese kono le ti ban na atonan di te an yɔrɔ min dɔɔnin bi se dumu ya mala la ni kono e banko da to nindi ato bale gere ye ikalon démocratie parti ko ye bara men da gbele mambale démission madame nanima dina be fanante koda gbere makono na ko gbele abarala gbere be to makono RPG wati men doni nin keni ne fana comme 2010 wati 2009 coup d'état keni fin 2008 coup d'état keni comme parti bra wati janke a pouvoir ko pouvoir te ka solo coup d'état bra na blaro dolli manara ka fo anya me mani entre parti men ni mentre sinaya sedona na EPP di obra ke uro obra boy amato parti te fo pouvoir kurabrana pouvoir kamere ne don wori do men tumra chemoya anno bra chemoya nyon fa amma se kula pouvoir kamere fana na floton ko bra chemoya nyata mamutu fo iranu yan wadi anyini pasu ko ndena bena dulu ko silata koni militant to dai noro menkera woye nim fana mara folo kala wole da amra sanji tanke pouvoir la tanikele pouvoir sanji tanikele ama tanikele o boy la abraji fana ko wala ke ko kuradi ko kura men fana nani wodi bibro nyani ke sidi ka fo o fana na tole wati jangale ko jenite me fana to makono na mutum parce que jeno te malo menketo wodi sekela
mais démission olu parti be wanyale woni a degré le dodi don dodi bo no ben parti ko le ko momli passage momli ou bien train il va se garder do ila do idi mo bredi la kono ainsi de suite jena isi tay sedia donc te fondamentalement ni ka parti la crossi aya structure lu le bolo ando ni so kuna yeren solna convention même bansan yeni kadam na yomun cassé kasa structure loupé représentant nunara oye ko baledi c'est vrai que parti ba circonstance suni soron iki sui ko ban comme ka fonyama doludi salaya doludi miria bereta bolo di dolu solaro koni oni atiente kajam okay voilà parti anyama aika eka fo même ko kanjamana ludo Europe Afrique fanfena no Angola ni fenu délégation nous nara kaira ka fo ko parti ye c'est donc militant ou engagé ni et baraba men fanan kenini nala ko sembenti amul na e professeur la liberté di wodi tam fanka kura di la partie okay fayda bade susu majido watenna barka blani fu majini wo mbalon fole kuma kundo no adafanya damando edisem nyajila kala la menal la après la numéro di awa nye kuma la bana mema wole ye anye duwawu makafo sun karoleni duwawu karoleni kaira bi solon karoni no ya ala tara ay makafo ni toroya ki solo alan kisi kan tanka ya ala tara ka toroya mabuila donc mbra duwawu ke benye an seto suba memani la lailatul gadri sudi ka dambe masini kendero ala mo kera ka banka duwawu ke sali kene ala magira ranna ni ala tando le di sansia mala bulu ala mo dida duluka saron ke wi manyinan ke sando ala bulu ala ma dida kana jamana suma ala mo kera kana jamana suma ala mo kera professeur Alpha Condé ka sini kende ala mala bulu ala mo kera baden la mennalu be sini kende ani ari ala ma dida bema ala kuna irendi amma ala na jamana suma donc incident di day wala keto la ka sallam na numéro est 628 mais WhatsApp quand 628 41 84 70 dinka fambara kando keme woro moi anisei binani ani kele bisei ani nani biuronla kubarka ketola na sallam kubarka badem fefe majiro ka kunfam bayula wuletra odi kujma badamalu yukoma ikalo nyama mandinkate tula kunfando albra family soro epizar cancel kamen soro sara lu kanado kata kadaima wole odi aynike kubarka albake fonfana bar anna barka blani fumajini wo malon fulalnya kansan kala de mari kansan mu yakanta kadaima aynike kubarka